Next. Ayatollah Asemaye Sura Aga Asemaye Sura Ayatollah Asemaye Sura Amena. Adama dene mi koroto alama no tela dene koroto ma bi koroto Adama dene mi koroto alama no tela dene koroto ma bi koroto alama no tela dene koroto Adama dene mi koroto alama Modela de Guru. Ikama kami ku imam mudu ikama juru kamu alami dah ubah kabur. Kami sampai konomunga, udah kami kejene duze, alami udah obong mabuk Allah, anta termasa yu. Mbak apa dogri lame doni. Miri jigina afurubati dolade nam kerja anga sabadi
abe miri jigi mafro batigi dolla damele nama deke kamiri jigi sege bato do fana na bulaza bole sega jiela ngabe la fias ro sangolo na de nama deke namo di file la jiri mon kan di masika yero jiri kan ebe sika bo barala namo moyi na fro batigi tumi dumuni Atume mi fumi kanyana jagu sebe Kerajau Jamu koni na afrute kala hara Siriko saba ani kankolo mereke Muru tara yi bla du be segi ubu se un ku boloku o yi tole yi Oisi damele namo Sunyamati ni sunyamati kala Ita nama obea nama ko be tekere manga de sa Mari ye foli kiala Krista foli tekere de kan ko labaw Pascal damele beya yi fade namo Lebela Segen bato isara ludo Mele uyaka Jabet Uyabila aredama tomo Na fulu batigi fana sarade Ini Famba beba Kukolo inka Seru beba Nafolo beba Tutigiya beba Ibe fen fele kukolo ka Jamaniya beba donola Abe laba ala ta dema Oisi Femme mi kuni kati eba fo Président beya Pascal Damele Charles Koulibaly beya Oisi namo Pascal Damele Femme beba kukolo ka Wone ko so nega président aya famu ko femme me laba Ika nafolo, ika temaya, ika bedo ala ko dafo. Ako ale be église de Georgie kono. Ale ma ko te église la mo me joki dro dala ko muye ko fe. Pascal Damele je suis président. Abi amke. Moisi. Kana sina. Ame pana ko rinde. Kana sina. Ba Serbia. Sarri Koulibaly. Kana sina. Folgelo jigi. Kana sina. Artisu jigi. Kana sina. Nem matiga jeliba kane sanunya kane boya matigi de ko son do bosi ifaye munda o aye minen bla romna e ka ta ka tule panya fola ke ngai mam mi kuni ka je ba fo am klobila dongelo klobila folgelo klobila la mengelo klobila na kera muye bana ko na fi sugu abela kara ko shi Baby ala deli Yesu togola ala nebi deli Aywa Ne magobi barala aywa Barazo lebo Ubi mama Yesu Delu fulaye folgelo Mati ni ma ko be chela Senyana ma dinema Mati Sedine ma mu menefe Sedine ma mu mene sobogofe Sedine ma mu mesra alane Ngamati ne ma ko be Moisi Damele la o yi sagona koyi o te delle chogo yayi Moisi Damele namo Mogodobi ala deli Matigi togola ala nebi deli Ne magobi furuje bela Furuje soro lengo Obi mama Yesu Nama kike Moisi Damele Ni afi ngodeli to kacha
sili tɔgɔ ka ca nka sisili tɔgɔ kelen bɛ ne bolo o ye Yesu de ye. Tɛnɛbaliw bɛ egilizi de kɔnɔ egilizi falen don tɛnɛbaliw de la bari Yesu Kirista a ka kɛwale n'i ma da la e de ye tɛnɛbali ye nka Ala dɔnbali o ye Yesu dɔnbali ye. Ala dɔnbali n'i tɛ Ala dɔn dɔrɔn e tɛ se ka Yesu dɔn nka n'i ye Yesu dɔn i bɛ Ala dɔn n'i ye Ala dɔn a bɛ ni senu tɔgɔ jira i la ni senu o de bɛ Ala dɔn tɔgɔ jira i la ni senu i taamacogo de b'o jira i la ni senu i ka baarakɛcogo de bɛ yira i la ni senu muso kɔnɔma ni muso kɔnɔntan ale de b'o jira i la Moïse Dembélé delili cogo ka ca o nka ne mako bɛ baara la ni impôt tɛ baara wɛrɛ fɛ i sagona i y'o de ɲini Ala fɛ sinon Pasteur Dembélé a kɛra chef ye Moïse Dembélé dɔnkili da i k'a jate mɔgɔ ye ko Yesu de ye masakɛ ye kisili sira tɛ sɔrɔ sira si fɛ ni Yesu kelen tɛ nama Dembélé tigɛ namu. Sabale alaye kamu yandi alaye sabale alaye kamu yandi alaye sabale alaye kamu yandi de douter mais bɛ segin ka na tuguni o tɛ ne kɔya n b'a fɛ ka miyankaw kɔrɔbɔ n'a y'a sɔrɔ miyankaw bɛ yan n bɛ n'o dɔn. est-ce que miyankaw bɛ yan Sɛmu Goja est-ce que a bɛ yan Sɛmu n bɛ fɛ i ni président ka wuli ɲɔgɔn fɛ ani Sari Kulubali n bɛ fɛ aw ka dɔn kɛ miyankaw minnu bɛ yan Moïse ko k'a bɛ fɛ ka kɔrɔbɔ Yesu yɛrɛ fana ko an k'ale kɔrɔbɔ n'ale tɛna sankolo fila wolo dayɛlɛ ka jigin anw da la ne b'a dɔn cɛganaw ni musogana minnu bɛ dɔn na yanni waatini cɛ u na fɛn dɔ fɔ mɛ n'a b'a fɔ a b'a fɔ Charles ɲɛna k'a sababu bɔra yan na parce que matigi ko ale tɛna an to ten mɔgɔ mɔgɔ bɛ ale tanu ale tɛna an to yen n'a tɛna an jugu cɔngɔ an senw nin kɔrɔ dalilikɛla fɛn fɛn bɛ yan mun bɛ ka dɔn kɛ i jugu na cɔngɔ e sen kɔrɔ a y'a fɔ amina. Mɔgɔ mun bɛ ka furu kɔnturu la o na cɔngɔ i sen duguma a fɔ amina i ka baara kɔnturu mɔgɔ mun b'a kɔnturu la o na cɔngɔ i sen duguma Yesu de y'a fɔ ɔ daminɛ t'a la laban t'a la Moïse Dembélé an ka taa. N b'i fɛ kɛnɛ ka fa ka da kan anw fɛ Miyankala fɛn dɔ b'anw fɛ Miyankala anw fɛ Miyankala nɔgɔso n'i sera yen ni o miyankaw bɛ dɔn kɛ o bɛ samara de bɔ ka bila ka dɔn kɛ hakili la miyankaw bɛ yan ko di. Aha, o kuma ka taa. Moi c'est Claude Noni. Pas une femme qui a droit d'donner. Claude Noni. Mais à même matériel délai. A ka fanga di kuran ma. Se bayaw bɛɛ tigɛ. O mun ye Ala ye. Kuran matigi an b'i deli. E yɛrɛ ka fanga ta nin yɔrɔ in kan. I denkɛ Selima de tɔgɔ la Yesu Kirista. A Nazaretika tɔgɔ la. An ka taa. Mazomugu Yesuma de Yesusije, Mazomugu Yesuma de Yesusije, Mazomugu Yesuma de Yesusije, Mazomugu Yesuma de Yesusije.
Emma fell off from Canadian. Never one of the willing. Ni ala ye kilebe mɔgɔ dɔ tile ma I bɛ ala barikada n bɛ tile bɛnna Pascal Dembele tile ma ne tile bɛnna Semu Goyita tile ma ne tile bɛnna Semu Goyita tile ma ne tile bɛnna Batoma Cɛ tile ma wa mun ye mɔbili di Bala Dembele ma ko ala tanuna de don Moïse Dembele sababu ka ca kisiri tɔgɔ ka ca nka Yesu tɔgɔ ye tɔgɔ kelen pe n'i ye fɛn sɔrɔ Yesu tɔgɔ la o y'o fɔ I ye o masa yɛrɛ ye dɔ kɛ Yesu Kirista ye anw ka masa bɛ dɔn na Pascal Dembele ne ka dɔgɔba tigi bɛ dɔn na ne ka furu sigiba bɛ dɔn na ne ka denkunikɛba bɛ dɔn na I sɔn dayɛlɛ Yesu ye Yesu bɛ don a ko ne jɔlen filɛ da la ka taa kɔnkɔn ni mun ye da yɛlɛ ale ye ale bɛ don Matiw sira 7 verset 7 a ko a ye delili kɛ aw na sɔrɔli kɛ a ye ɲinili kɛ aw na yeli kɛ a ye da kɔnkɔn da na yɛlɛ aw ye verset 8 mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ delili kɛ e na sɔrɔli kɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ ɲinili kɛ e na sɔrɔli kɛ e na yeli kɛ nka n'i bɛ da kɔnkɔn da fana bɛ yɛlɛ i ye e k'o de miɲanka kan na e dusukun dayɛlɛ ala bɛ min dusu de ko don mɔgɔ bɛ min dusu de ko don nin ye farikolo ye nka dusukun de bɛ baara kɛ Moïse Dembele nama den kɛ kuma mun b'i kun n'i kan cɛ I b'a fɔ banakɔrɔninkaw ye ne y'a f'i ye n'a kɛra mun ye n'an f'i ye suguni banakɔrɔnin a bɛ lankari ne tatɔ lajɛ t'a la. Mazomugu yusuma managaraya dimena Mazomugu yusuma managaraya dimena Mazomugu yusuma de Yesu jewa Mazomugu yusuma de Yesu Mazomugu yusuma masikoneya dimena Mazomugu yusuma masikoneya dimena Mazomugu yusuma de Yesu jewa Mazomugu yusuma de Yesu jewa Moïse ala maa dɔw bɛ yen olu tuubele bɛ bange Dembele Moïse I bɛ kiri lajɛ kira Musa jɔn y'a tobi Moïse Dembele yanni adamaden ka jigin dakan kɔnɔ I bɛ ko caman yɛlɛ yanni ka jigin dakan kɔnɔ I bɛ ko caman kɛ Koto sali ay dalabo toro sali ay dalabo sige sali ay dalabo do kasola na sali tumna bina damasi saka ako de ba de dana ale patana ni kama awla ko poli sidi poli kira poli ala ka ci foli poli Moïse Dembele ni matiga jelibadi jeliba kelembe Jelibu b'o jatigiw de ta nɔ jelibu bɛ baara kɛ o jatigiw de ye nani yɛrɛ ka yɔrɔ tigɛ badi ala ko an fɔra ko an ka bolonafɔlɔw bɛɛ don ala ko daminɛ Moïse Dembele ne ye matigi ka jeliba de ye Basumanaba a b'a kelen-kelennin fɔ jeli tɔw b'a kelen-kelennin tɔmɔ matigi ka jeliba ne b'a kelen-kelennin fɔ minnu bɛ ne kɔfɛ olu fana b'a tɔmɔ ne kɔfɛ Moïse Dembele bɛɛ b'i dakan bolo
kira Musa apangina wati muna okuti dembange wati okuti chamanu bange wati Yesu Krista apangina wati muna akara odi trela wati dobe ay chamanu befa na ala kumana Yesu kumana ala kumana sewo beti kumana ako Maryama tani ideni wani wati sera na fiye na odi sale Maryama anama mnacha Yusufu usigira kadi wese yawo ya kadi kretiane kadi yawo ya kadi kretiane labai Yesu ko nibe to ofa no modo fata ni jeba permisi wo kuma fo Pascal Dalles president si wo kuma fo ministre si wo kuma fo maire si wo kuma fo Nozona, mianga nozona, mbogoma nozona, mianga nozona, mbogoma tu. Est-ce que bien va bien? Est-ce que bien va bien? Kamiama korobo sama bayiru komanda bosari sama bayiru komanda bosari komanda bosari sama komanda bosari sama bayiru komanda bosari Bella,